Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila bunadamadenya ni yiriwa rajoso HDFM dungumari kɔnɛ kana na bi kunnafoniya bakurubaw la an bena kuma an ka jamana bunadamadenya cakɛlaw farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ fɛɛrɛ kuntala jan na jamanadenw olu ka gwɛlɛyaw la an bena kuma u kan bi dungumari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an ka jamana forobabana kɛlɛli kalanden 15 na olu maw ka kalankuncɛw kɔni kɛra an bena kuma o fana kan bi dungumari kɔnɔ nunu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw be k'a fara minnu kan sɔɔni an bena walawalalu kɛ a y'aw bisimila dungumari kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛkɛna na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana bunadamadenya cakɛlaw farala ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan nɔ ni ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ min sigi ninnu donna an ka jamana minisiriso fɛ minisiriso min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ani bunadamadenya yiriwa mɔ u ni an ka jamana kɔnɔna na cakɛbonda min ni o kɔni sigin bɛ Nations Unies tɔgɔ la ka se ka yiriwa kɔni boloda ni o ye PNUD ye u jɛra ka kɛnɛ sigi ka bɛn juin kalo tile 29 ma san 2020 ani 6 min kɔni bena kɛ fɔɔ ka taa se juillet kalo tile gale kɔni mɔ hôtel Dunuya kɔni na u ka nin sigi sen fɛ u ye hakili jagabɔ kɔni kɛ fɛɛrɛw ka fɛɛrɛ minnu ni o sigilen don sen kan jamana in kɔnɔna na waasa ka se ka sɛgɛnbaatɔw ka olu dɛmɛ ka bɔ dengun kɔni kɔnɔna na u ka nin sigi sen fɛ u y'a jira k'a fɔ ko nin baara in tɛ taa fɔɔ ka se ka bolodiɲɔgɔnmaw kɔni kɛ ka wuli ka maaw dɛmɛ maa minnu ni basigibaliya kɛlen don sababuya ye ka u tɔɔrɔ fɛɛrɛ jɔnjɔn ka sɔrɔ u ka degun na waasa u bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na. An ka jamana kɔnɔ maa minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ forobabana o kɔni kɛlɛli ma o kalanden 15 na olu ka kalankuncɛw kɔni kɛra maa 25 bɔɲɔgɔnko minnu bɔra an ka jamana foroba cakɛyɔrɔ ani kɛnyɛrɛ cakɛyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya cakɛdaw ka taa se baganmara cakɛdaw ani sigida lakanani cakɛdaw kɔni mɔ nunu kɔni kalanna kalo 2 ka taa se kalo 3 kɔni mɔ fɛɛrɛ la fɛɛrɛ min ni o be tali kɛ forobabana o kɔni kunbɛli baaraw kɔni hukumu kɔnɔna na ni maa nunu kalo 2 ka taa se kalo 3 o kalan kɔni kɛlen kɔ u y'u ka seereya sɛbɛnw kɔni sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ k'u ye kalan in kɔni faamuya fɔɔ ka a dɔnna kari nin ye kalanden 15 naw ye minnu kɔni kalanna min ye forobabana ale kɔni kunbɛli la an ka jamana kɔni kɔnɔna na ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni nun donna an ka jamana kɛnɛyaso maaw kɔni fɛ a kɛkun de ye ka se ka maaw kɔni kalan wulikajɔw la wulikajɔ min ni o bena kɛ sababuya ye ka jamana kɔni tanga ka bɔ forobabana kɔni ma min bɛ yɛlɛma maaninfinw bɛɛ lajɛlen na. Don min ni o sigilen don diɲɛ kɔnɔ waasa ka se ka cikɛlamusow ka olu kɔni sankɔrɔ ta o don ɲɛnɛmayali kɔni hukumu kɔnɔna na san 2026 min ye FAO maw olu kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ni ka yelen bila an ka jamana musolakaw ka minnu kɔni cɛsirilen don sɛnɛ ale kɔni hukumu kɔnɔna na musolaka maa miliyɔn bɔɲɔgɔnko olu kɔni ka baaraw min kɔni kɛra sɛnɛ baganmara ani mɔni kɔni hukumu kɔnɔna na o dangɛnɛmayara ni k'o jira maaw kɔni na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana muso caman de kɔni be yen minnu be baara kɛ bayɛlɛmali ka taa se sɛnɛfɛnw jagoli kɔni mɔ o maa caman de be yen minnu jɔyɔrɔ kɔni ka bon dun ka fa sabatili ani sen yɛrɛ kɔrɔ ani an ka jamana sɔrɔ kɔni yiriwali la ni musolaka nunu u be gwɛlɛya caman kɔni sɔrɔ u ka baaraw hukumu kɔnɔna na min be tali kɛ dugukolo ale sɔrɔ baliya fɔɔ ka taa se musakantanyaw ani min ye subahana mansiw olu sɔrɔ baliyaw ani lakɔgɔliw u mago be nin bɛɛ lajɛlen kɔni na FAO maw olu kɔni ye a jira k'a fɔ min ye ɲɛnɛwoloma cɛɛ ni muso kɔni cɛ ko o ka dɔgɔya jamana in kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka dɔ kɔni fara sen yɛrɛ kɔrɔ o baaraw kan an ka jamana kɔni kɔnɔna na dun ka fa o ka sabati waasa yiriwa badabada o ka se ka sinsin jamana in kɔnɔna na. Juin kalo tile 29 Bamakɔ yan nɔ Plan International Mali maw u ye projet dɔ kɔni kurunbɔ kari ka ɲɛsin an balakaw kɔni mɔ ni an ko ma ko Jeune Femme et Numérique ni projet in kɛkun de ye ka se ka an balakaw kɔni kalan bɔlɔlɔ ale labarali la min bena kɛ sababuya ye u ka se ka u yɛrɛw kɔni ta fɛn min ye an balaka caman kɔni be an be waati laban min na ko sisan u mago be bɔlɔlɔ ale dɔnniyaw kɔni na ka se ka u ka cakɛbondaw kɔni yiriwa ni ka se ka fɛn min ye fɛɛrɛ minnu kɔni be u
u bolo ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen ka fɛn min ye nin baara belebeleba in a kɛkun de ye an balakaw olu ka se ka se yɛrɛkɔrɔ u ka se ka o fari kɔni da u ka cakɛ bondaw u ka se k'o kow kɔni ɲɛnabɔ u yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni nun donna plan international mali maaw kɔni fɛ k'a ɲɛsin mali musolakaw ma diɲɛ cakɛ bonda min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ taamadenw olu kɔni dɛmɛli ma ni o ye OIM ye u ka lasigiden min bɛ faso maliba ale kɔni kɔnɔna na fɛn min ye a ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka taa bɔ an ka jamana minisiri la minisiri min ni ale ka baaraw kɔni ɲɛsinnen don jamana ale sɛbɛnfurakow kɔni ɲɛnabɔli ma ani mara segili so ni o kɔni général de brigade Isa Usumani Kulubali ye u ka hakilina falenfalen bolila min kan o de ye fɛn min ye ka se ka fɛɛrɛ kɔni sigi sen kan an ka jamana ale wolo sɛbɛnw olu ka se ka sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw kɔni fɛ fɛn min ye ka fɛɛrɛ wɛrɛw kɔni sigi sen kan min b'a to maa minnu ni olu kɔni bɛ dancɛw la olu ka se ka jamana ale makoɲɛ sɛbɛnw ka o kɔni sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔw kɔni na fan fila u kɔni hakilina falenfalen kɔni caman kɛ ni k'a jira k'a fɔ donna nataw la u bɛna jɛ ni ka baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an ka jamana basigi bɛn ni kelenya ani yiriwa badabada u ka se ka sinsin jamana in kɔnɔna na an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Gazakaw fɛ yen nɔ diɲɛ tɔnba Nations Unies maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ min ye Gaza ale kɔni kɔnɔna na ko buna adamadenw u lahala kɔni man ɲi ko hali n'a y'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnyaw kɔni bɛ sen na min ye cakɛbonda minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don buna adamadenya dɛmɛw kɔni ma u y'a jira k'a fɔ min ye ko gɛlɛya kɔni bɛ u ka waasa ka se ka dɛmɛ ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ maa minnu ni olu ye jamanaden kan na bilalew kɔni ye fɛn min ye u y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛw kɔni ka tigɛ waasa gɛlɛya ale bɛ se ka ban Gaza kɔnɔ cogoya min na an bɛ taa Ukraine jamana kɔni kana na fɛn min diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni y'u ka jɔrɔw kɔni jira ka ɲɛsin buna adamadenya cakɛlaw kɔni ka lahala ma Ukraine jamana kɔni kɔnɔna na ka kɛ ni dankari wale min ni o b'a la ka ta san o san ka ɲɛsin buna adamadenya cakɛlaw kɔni mɔ fɛn min ye u caman bɛ u bɔnɛna u ni na ni ka dɔw kɔni jogin u bɛ ka gɛlɛya kɔni don min ye buna adamadenya dɛmɛ kɔni laseli maaw ma maa minnu ni kɛlɛ kɛlen don ka u tɔɔrɔ nin yɔrɔ kofuta in na UNICEF olu kɔni ye tantan gosi ka ɲɛsin diɲɛma bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ ka jira k'a fɔ san 2026 kɔni kɔnɔna na ko denmisɛnnin caman de kɔni bɛ yen minnu mago bɛ dɛmɛ la o de la u mago bɛ min na o de ye dolari wari miliyari 7 bɔɲɔgɔnko la ka se ka o ta ni ka denmisɛnnin miliyɔn 73 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni dɛmɛ olu minnu ni kɛlɛ kɛra sababuya ye ka degun lase u ma ani kasaraw waati yɛlɛmaw ani maa minnu jagoyara k'u bɔ u sigiyɔrɔw kɔni na o de la fɛn min ye ko musaka o fana t'a la ka sɔrɔ a ɲa bi naani bɛɛ lajɛlen ma o de kɛlen don ka gɛlɛya lase maaninfinw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninnakaw an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ka tuloma dali la hali sisan a y'aw sogolen to HDFM na ni Alahu Taala sɔnna ma a tɛna fɔ a jigi kɔ an ka kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw kɔni fɛ ani an ka fiɲɛ sira 96 tɔmi fu fiɲɛ suru bita in lasiraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.